Jeune fille, aw minnu bɛ yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèles ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in ninnu kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Araba uti kalo tile 7 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen an sira san kɔrɔ sa an b'a fɔ tare o hukumu kelen in kɔnɔ sa ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu waati bɛɛ lajɛlen na sa n'aw b'aw sigi aw ka jabaraniw kɔrɔ n'aw bɛ to aw ka radio kɔrɔ yaasa ka bɛn ni nin waati in ye kunnafoni gafew waati do i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ laada baara do anw bolo yan nɔ sa an ka ɲɛmaw y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu bɛ gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don olu kɔnɔ kumaw la o hukumu kɔnɔ sa an b'a fɔ sanji n'a tagabolo kɔnɔna la sa min ye gafe 3 ye an ye olu sɔrɔ bi an bolo kɔrɔ an bɛna an wakilu kɛ o gafe 3 ye min ye les échos welewele a b'an bolo yan nɔ Nouvel Horizon ale b'an bolo ka na kuncɛ ni Soir de Bamako ye bi baaraw hukumu kɔnɔ sa min ye télé fan fɛ an b'a fɔ Augustin Echubihi a bɛ wulikajɔ la yen nɔ Lamine Kulibali a bɛ baara la yen nɔ min ye Musa Ayidara ale bɛ wulikajɔ la télé fan fɛ ka na se Yusuf Sangare ma radio fan fɛ sa bi baaraw bɛ kalifalen ne yɛrɛ dɔgɔkɛ la sa n'o ye Musa Sanogo ye yanni kumaw ka caya an y'o de fɔ kisɛ ka k'a la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye tuguni aw ni ce aw ka danaya dali la Joliba TV News ni Joliba FM kan kunnafoni min ye kunnafoni gafe laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko an y'o de fɔ ni gafew bɔra kaban an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka u bamayɛlɛma u ye to dun ka na yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ baaraw kɔnɔ ne yɛrɛ ye kalanden Amadu Tolo don o hukumu kɔnɔ sa an b'a fɔ gafew bɔra min ye les échos welewele a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ damadama na an da bɛ tila ka s'a ma Nouvel Horizon ale fana bɔra a da bɛ waleya dɔw la an da bɛ s'a ma min ye Soir de Bamako ye a ye bɔli kɛ bi an da bɛ se a ma yanni kuma ka caya an y'o de fɔ kisɛ ka k'a la sa an b'a daminɛ ni min ye les échos welewele kɛ les échos welewele a da bɛ kibaruya damadama la sa an ye mun sugandi an b'a daminɛ ni kibaruya fɔlɔ min ye les échos welewele fan fɛ sa o tɛ dɔwɛrɛ ko ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ min ye Musa Mara ye sa ko ale ye bɔli kɛ ka se ka ɲɛfɔliw kɛ sira dɔw fɛ sira minnu ni an b'a fɔ n ko o ye ja siraw ye Musa Mara ko a ye mun fɔ sa wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa min ye les échos welewele u y'a yira an na cogoya min sa ko min ye Musa Mara ye ko a y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa jamana a bɛ se ka wulikajɔ sabati ko kura ye sa tagabolo kɔnɔna la min ye dépense ko tagabolo ye n'o ye sɔrɔ tagabolo ni bɔtaw ye jamana kɔnɔna la sa gɛlɛya min n'o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko o hukumu kɔnɔna la sa Mali jamana kɛn bɛ ka sariya min ni Mali jamana y'o sigi don tɛmɛnlenw kɔnɔna la o sariya tɛ dɔwɛrɛ ko ye min ye maa minnu ni olu garisigɛra ka kɛ premier ministre ye Mali kɔnɔna la sa ko min ye jamana ye k'u kɛn bɛ ka avantage ba dɔw ta ka o di u ma n'a bɛ wele ko avantage d'ancien premier ministre ko min ye Musa Mara ye sa ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni ta ko a jɛra kɔ bi a jɛra kɔ sini ko min ye a nafolow ye sa ko Mali ka nafolow ta ka se ka u don baara wɛrɛw dafɛ gafe y'a yira sa les échos welewele ko nin kibaruya ko a sɔrɔla cogo di sa ko min ye Musa Mara ye ko a ye sɛbɛnni dɔ de kɛ min n'a bɛ wele ko lettre ko ka a ɲɛsin min ye premier ministre min ni o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi o tɛ dɔwɛrɛ Dr Choguel Kokala Mayiga don ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sa ko a kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye juma tɛmɛnlen o tɛ kalo tile 2 san 2024 ko premier ministre kɔrɔ min ni o ye Musa Mara ye sa ko a ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye avantage financier ye o tɛ dɔwɛrɛ ko ye musaka ko tagabolo kɔnɔna la baara minnu ni olu musaka minnu ni olu b'a fɛ ka di ale ma jamana fɛ sa k'a ɲɛsin a ka premier ministre kɔrɔ ma sa ko a jɛra a waliw kɔ cogo bɛɛ lajɛlen na sa ko a ka kɛ nafasɔrɔ sira wɛrɛw ye ka di jamana yɛrɛ ma o hukumu kɔnɔ i n'a fɔ les échos welewele u da b'a la cogoya min sa u y'a yira k'a fɔ ko nin ŋaniya in ko Musa Mara y'a yira sa ko a taara yaasa min ye
gɛlɛya min ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bisa ko caman bɛ se ka bɔ o la cogoya minnu na ko a y'a yira min ye Musa Mara ye kɛ a ko a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a b'a ɲini jamana premier ministre fɛ ko o ka nin waleya kura min ni ale ye o ta sa ko ka a don bɛrɛ la k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ko musaka min don sa ni a bɛ talikɛla min ye musaka belebeleba don n'a tun di bɛ premier ministre ma don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko ale Musa Mara ko a jɛra ta kɔ ko k'a don sira dɔw fɛ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko prise en charge minnu ni olu tun bɛ yen nɔ ko dɔwɛrɛw tɛ ko min ye courant ko o facture tagabolow ye ji ko o facture tagabolow fo ka na se ko min ye u ka sow minnu ni olu tun bɛ yen nɔ sa téléphone kow n'a ɲɔgɔnnaw o musakaw de fara bɛ ɲɔgɔn kan min ye jamana kɛmɛ ka gɔri turu o kan ka jɛ o kɔ ka ɲɛsin min ye premier ministre kɔrɔw ma ko bari Musa Mara y'a yira sa a ka siraw fɛ jasira ninnu fɛ an da tɛna se jasira minnu tɔgɔ ma publicité okumu kɔnɔ ko sira min de don sira min ni a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ko wa ko camancɛ fanga ɲɛmaw ko u y'a ŋaniya sigi kabini min ye camancɛ fanga ni u nana camancɛ fanga okumu kɔnɔna la président min ni o bɛ camancɛ fanga kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi fo ka na se premier ministre min ko ni o bɛ yen nɔ ka na se min ye conseil national de transition ni o ye CNT o ɲɛmaw ye Musa Mara ko olu bɛɛ lajɛlen ka bonya okumu kɔnɔ sa ko a b'a lase bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn den bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ musaka min ni o k'u bila bɛ ale ka bolo kan sa k'a yira k'a fɔ ko o musaka a n'o ka kan k'a sababuya kɛ a kɛra premier ministre ka tɛmɛ maa o maa n'i kɛra premier ministre sa ko sariya de y'a ko fɔ nin wagati in kɔnɔna la o baaraw ka sabati ko bari min ye ale ta ye sa fasoden ɲumanya yɛrɛ okumu kɔnɔna la min ye gɛlɛya min n'o bɛ Mali kɔnɔna la o siraw fɛ sa ko ale Musa Mara a jɛra a ta kɔ bi a jɛra a kɔ sini ko wa Mali ka fɛɛrɛ ɲini o musaka minnu ni a jɛn filɛ kɔ sa k'a ta k'a don da la da min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa gɛlɛyaba min ni o bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka caman bɔ o la fasiri an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔ Mori Keyita ale ka fasiri don aw bonya b'a la. To ale Les Échos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wuli ka jɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka finitigiw n'o ye faamaw ye sa k'a yira la maa dɔ fɛ sa k'a fɔ ko min ye faamaw ye ko u bɛ don teza waati nin bi u bɛ don teza waati nin sini o okumu ko maa jumɛn ko don min ye colonel major min ko n'o ye Sulemani Danbele ni o ti maa wɛrɛ ye koyi min ye kunnafoni di okumu kɔnɔ o ɲɛma an ka finitigiw fɛ n'o ye directeur de la DIRPA ye ko ale de ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la sa ni a kɛra kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ min ni a ka ladala kɛnɛ don ni a bɛ kunnafoni dilanw wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye i n'a fɔ Les Échos welewele ma u da b'a la cogoya minnu na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Sulemani Danbele sa ko a ka ni ladala wulikajɔ in na ko a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalo min ni an bɛ o la sa n'o ye juillet kalo min n'o tɛmɛna n'o ye juillet kalo san 2024 ko ka kɛɲɛ ni o ladala ɲɛfɔliw ye ka kɛɲɛ ni an ka finitigiw ka wulikajɔw ye sa k'a yira k'a fɔ ko Mali forces armées ko o ni groupe terroriste n'o ye banbagacimaw ye sa ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ caman ko bari min kɔni laban ni o da bɛɛ lajɛlen da bɛ o la n'o ye Teza Waten ta ye sa k'a bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko Teza Waten ko o sigi bɛ sigida la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kilomɛtiri min ni o b'a kɔnɔ sa ko o bɛ tali kɛ kilomɛtiri 2033 Mali worodugu yan fan fɛ Kidali fanfɛla la ko ka ɲɛsin min ye dancɛ min ni o bɛ ani Algérie kɔfɔ min ye colonel Sulemani a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko alamisa juillet kalo tile 25 san 2024 ko min ye mission de patrouille de faama mɔgɔw ko u y'o de sigi sen kan mission de patrouille tɛ dɔwɛrɛ waati ni waati u bɛ bali ka bɔ min kɛ ka yaala dugu kɔnɔna la ko o baara de okumu kɔnɔna la sa ko u taara bali ko la k'a sababuya kɛ ko maajuguw y'a ɲini sa ka u attaquer min ye Mali finitigiw ye k'a ɲini ka dankari olu ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la koyi ko de waleya ni o sigira ka ban k'a nana kɛ bɔn sen ka bɔn kun kan gɛlɛyaba yera a ko kɔnɔna la o waleya minnu ni olu sabatira sa ko a tora senna fo ka na se sibiri juillet kalo o tile 27 san 2024 ko n'i y'a jateminɛ min ye Mali finitigiw colonel Sulemani Danbele ka ɲɛfɔli la ko Mali finitigiw ko u ka lakana okumu kɔnɔna la u ka bɛrɛ fanga okumu kɔnɔna la u ka kalenkan okumu kɔnɔna la sa ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka ko sugu bɛɛ lajɛlen sigi sa yaasa min ye banbagacimaw ye dan bɛ se ka kari u la cogoya minnu na ko o waleya de kɔnɔna la sa ko min ye perte de vie humaine ko ani matériel o ti dɔwɛrɛ ko maa dɔw ni tora a kɔnɔna la wa minɛn dɔw olu tiɲɛna
Mali fan fɛ ko bari min ni ma kan ka gɔri turu o la kosɛbɛ kosɛbɛ ko ti dɔwɛrɛ ko maajugu ko dankarila olu de la kosɛbɛ kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye sa ko olu de se sɔrɔ ka kɛɲɛ ni halisa ni ladala ɲɔgɔn ye sa a y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ fana kɔnɔna la sa min ye Diripa o ɲɛmaaba ye ale ka ɲɛfɔliw don ko min ye Teza Watène ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko Mali finitigiw u y'a se a dan na k'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa min ye an bɛ don min na i ko bi tagabolo caman bɛ yen nɔ sa ko ni maaw bɛ ka olu fɔ ko laada kɔni ye min ye o ti dɔwɛrɛ ko ye an ka finitigiw ko u tɛna Mali fan si ka o dɔnɔ min ye maajuguw ma su fara tile kan ko u ka wulikajɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a bɛ o de kofɔ o wulikajɔ min ko ni Mali finitigiw ni u b'u la k'a ti taa cogo si la ni dɛmɛw ni olu mana dɛmɛ sugu jumɛnw ko don ko maa minnu ni olu bɛ bana waati dɔw kɔnɔna la sa ko jateminɛ caman kan ka ye o kow kɔnɔna la yani a bɛ se hali tanyali ma kɛ ko n'i y'a jateminɛ ko Mali finitigiw ko u kalon kan don ko min ye faamaw ye ko u bɛ taa i n'a fɔ ale yɛrɛ y'a danganiya cogoya min na ko Mali finitigiw faamaw maa caman bɛ ka siga ko yala ko u bɛna se ka don Teza Watène wa u ti don Teza Watène wa don tɛmɛnlenw na an k'u da donna la a y'a yira sa min ye colonel Sulemani ye ko Mali finitigiw k'u bɛ don Teza Watène bi u bɛ don Teza Watène sini sira bɛɛ lajɛlen fɛ koyi o tagabolo kɔnɔna la ko min ye colonel major Danbele ye ko a ye ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko finitigiw bɛ nin wulikajɔ minnu kɛla waati ni waati a ka kan min ye civilement minnu ni anw ye olu ye sa ko an ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn fɛ ka min ye n'an bɔra waleyaw kalama ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la o hakilina kelen in na ɲininkali kɛra a la ka ɲɛsin gati siraw ma ko a y'a yira sa k'a fɔ ko kunnafoni caman bɛ yen nɔ finitigiw fan fɛ ko maaw k'a faamu k'a fɔ fɛn dogolenw tɛ ko bari kunnafoni di waati de b'a la di cogo de b'a la fasiri Mori Keyita ale ka fasiri don an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. Bi bɔ Les Échos welewele kɔnɔ k'an ɲɛsin min ye Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an bɛ minnu sugandi ko ye a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni Mali jamana ale ni min ye Ukraine jamana u ka bolodi ɲɔgɔn ma o bɛɛ lajɛlen ɲangili okumu kɔnɔ sa ko min ye Conseil de sécurité ko Mali ye olu labɔ a kalama Conseil de sécurité min ni o bɛ o ni tagabolo kɔnɔna la sa ko Mali ye olu labɔ a kalama k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ okumu kɔnɔna la sariya tagabolo kɔnɔ sa ko don nataw kɔnɔ Mali ni Ukraine jamana u tɛna jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a yira sa min ye Nouvelle Horizon ye ko nin waleya bɛɛ lajɛlen ko a sɔrɔla sira dɔ de fɛ ko min ye Mali ye sa ko u ye courrier dɔ de bila ka ci min ye chargé des affaires à la mission de l'ONU ni o bɛ sécurité tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye lakana okumu kɔnɔna ye sa ko Mali ye laseli de kɛ ka ɲɛsin o ma kofɔlen ma ka a ci communiqué dɔ senfɛ sa communiqué min n'a bɛ wele ko 068 ko o baara okumu kɔnɔna la sa ko Mali gouvernement camancɛ fanga okumu kɔnɔ ko u y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la sa ko baara ko u y'a ɲɔngiri cogo bɛɛ lajɛlen na Mali jamana ale ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ye ladonni min ni u y'o kɛ ko sariya tagabolo don waati bɛɛ lajɛlen na sa ni nin ɲɔgɔn waleyaw sigira sen kan sa Conseil de sécurité ale ka labɔ a kalama o y'a yira k'a fɔ ko Mali ye gafe ɲɛsin maa min ma Conseil de sécurité okumu kɔnɔ sa ko o ye Yaya Abibu Sisoko ye ko o waleya min ni o sigira sen kan sa ko Conseil de sécurité maaw u ye gafe in sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi ko hakilila jiginna i n'a fɔ Nouvelle Horizon u b'a fɔ la cogoya min na sa ko a bɛ waati bɔ Mali jamana ale ni Ukraine jamana ni fɔɲɔgɔnkɔ nalen ko maa caman ye i ta fɔ a kɔnɔna la yala sariya bɛna sɔn a ma wa yala sariya tɛna sɔn a ma wa ko Mali kɔni ye hakilila jiginni kɛ k'a ye k'a fɔ ko Ukraine jamana ko u ye ŋaniya dɔ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lasigiden fɛ ŋaniya min ni o tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye banbagacimaw Mali jamana kɔnɔna la sa minnu n'u bɛ jamana worodugu yan fan fɛ ko a bɛ taa olu ka kunnawolo okumu de kɔnɔna la a ye o baaraw de sinsin ɲɛfɔli caman kɔnɔna la min ni a kɛmɛ ka Mali ɲɛmaaw ka olu lagosi a ko kɔnɔna la maa jumɛn ko don ko o tɛ dɔwɛrɛ ko André Youssov min ko ni porte parole don ka ɲɛsin agence ukrainienne ma
baaraw tagabolo kɔnɔna la min ye Mali finitigiw yɛrɛ ka wulikajɔ minnu ni olu bɛ ka kɛ jamana worodugu yanfan fɛ ko a ye ɲɛfɔli caman kɛ o la ɲɛfɔli minnu ni Mali jamana ɲɛmaaw ma jɛ ni o waleyaw ye ko k'a sababuya kɛ ko tiɲɛw t'a la bi tiɲɛw t'a la sini o hokumu de kɔnɔna la sa ko min ye Mali ye ko o ye min ye Conseil de sécurité min ni o bɛ Nations Unies kɔnɔ ka o sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye u y'a yira k'a fɔ ko u n'a ti jɛ ka baara kɛ bi bilen u n'a ti jɛ ka baara kɛ sini wa min ye Ukraine yɛrɛ jamana ye an bɛ don min na i ko bi sa ko Mali jamana ni Ukraine jamana bolodi ɲɔgɔnma min ni o tun bɛ yen nɔ sa ko u y'a fɔri k'a bɔ a siraw fɛ k'a sababuya kɛ nin waleya in bɛɛ lajɛlen sariya tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko min ye Conseil de sécurité ye o kɔni ma fɛn fɔ a la fɔlɔ ko bari baara bɛɛ lajɛlen sariya b'a ko fɔ cogoya min na sa ko Mali tɛmɛna o siraw fɛ ka Conseil de sécurité ka ale ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ sa an bɛ waati min na i ko bi fo ka na se don nataw ma sa ko Mali jamana ale ni min ye Ukraine jamana ko u tɛna file fiyɛ bilen ka taa sira kelen fɛ fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An b'i bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi a y'a yira sa a ka bakuruba dɔ la sa k'a yira k'a fɔ ko maa fila bɛ yen nɔ sa ko maa minnu ko ni maa juguw don n'u bɛ wele ko braqueurs sa ko olu interpellé la ka ɲɛsin u ka tagabolo ma interpellé tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko a bɛna fɔ min ye Mali finitigiw ye sa sariya tigilamaw polisiw ko u ye dankari ni maa fila la sa ka u ka baaraw ka o ɲɔngiri u y'a yira gafe kɔnɔna la min ye Yusufu Konate ale ka fasiri don a y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔna la ko commissariat de police min ni o bɛ Yirimajɔ ko o de ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko min ye maa dɔ ye ko ale bɛ maa fila ko olu bɛ wulikajɔ kɛ waati ni waati ka bali ka bɔ ka barakaji kɛ barakaji tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye maramafɛn jugu o b'u bolo u bɛ maaw baba ka maaw ka minɛnw minɛ u la walima waati dɔw la yɛrɛ k'u bɛ maa dɔw bɔnɛ u ni na o waleya min ko ni o jateminɛna u fɛ sa Mali finitigiw fɛ ko o waleya in bɛɛ lajɛlen ko o taara bɔ a kalama k'a ye k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile 26 ka dugu jɛ a tile 27 la ko min ye ɲamana kɔnɔna ye ko nin waleya in ko a sabatira nin maa kofɔlen fila ninnu fɛ ko wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa a y'a sɔrɔ u tun kofɔra ka tɛmɛ min ye an ka finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ko u ye ɲinili kɛ a kɔnɔna la fo ka na u tɛgɛ da maa fila ninnu kan ka bɔ a kalama k'a ye k'a fɔ ko maramafɛn cɛjuguw caman bɛ u bolo wa wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa ko u nana ye tuguni k'a fɔ ko min ye maaw ka minɛnw ye o caman ko u b'u bolo u y'a yira k'a fɔ ko ɲɛfɔli kɔnɔna la ko Yirimajɔ fan min n'a bɛ wele ko 1008 logement ko u ka baaraw caman tun bɛ o siraw de fɛ ko wa k'u bɛ bɔ nɛgɛ kaɲa fu waatiw ka taa se fo araba kɔnjo o waatiw ma maa fila ninnu ko u bɛ kibaruyaw de ɲini tile kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogo min o kibaruyaw sɔrɔlen kɔfɛ sa ko u bɛ wulikajɔ sabati ko hakilila jigin na sa ko min ye BS i n'a fɔ u kɛn bɛ k'u tɔgɔ ka o dogo cogo min sa ko BS ko ale si a bɛ talikɛla san 19 na o yɛrɛ b'a yira sa k'a fɔ ko funankɛni don denmisɛn don bari ko a ka wulikajɔ ko a nɔ n'i tɛmɛna a nɔfɛ sa ko cɛjugu dan don ko k'a sababuya kɛ a bɛ wulikajɔ minnu sabati waati bɛɛ lajɛlen na sa maa tɛ ko maa min ko ni a bɛ sigasiga yɛrɛ fɔlɔ k'a fɔ k'a bɛ maa dɔ bɔnɛ a nin na ko i yɛrɛ bolo fɛn fɛ ko o hukumu kɔnɔna la sa min ye gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na ko min ye motow ye min ye télévision téléphone portable ka taa se portefeuille n'a ɲɔgɔnnaw ma ko min ye finitigiw ye u tunnen ni maa fila ninnu fan fɛ sa k'u taara nin fɛn ninnu de sɔrɔ u bolo fɛn minnu ni a ta tɛ bi u ta tɛ sini wa u b'a dɛrɛgi maaw la de min ye 1008 logement o fan fɛ la yen nɔ o hakilina de kɔnɔ ko commissaire min ni ale bɛ Yirimajɔ baara hukumu kɔnɔna la sa a ye nin wulikajɔ a y'a sabati o wulikajɔ min ni o kɛra k'a kɛra tare k'a sababuya kɛ maa kofɔlen fila ninnu sa k'an bi don min na i ko bi finitigiw kɛn bɛ k'u dɛrɛgi polisiso hukumu kɔnɔna la ko nin ɲɔgɔn wulikajɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko a ka kan
min ye lakana min ni Mali kɔnɔna la n'an da bɛ a la an bɛ don min na i ko bi maaw k'a faamu k'a fɔ ko lakana in bɛɛ lajɛlen tɛ min ye région kɔnɔna dama ye ko lakana in bɛɛ lajɛlen tɛ jamana worodugu yanfan dama ye ko hali Bamakɔ yan nɔ maaw tɛ sécurité la hali Bamakɔ yan nɔ ko maaw lafiyalen tɛ k'a sababuya kɛ wagati ni wagati ni ɲɔgɔn wulikajɔ minnu ni olu bɛ kɛ o hakilina kelen in de la gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko i n'a fɔ commissaire de police a yɛrɛ y'a fɔ cogoya minnu na sa k'u b'a ɲini min ye jamana kɔnɔdenw fɛ sigidala maaw population waati bɛɛ lajɛlen na sa maaw k'u dɛmɛ n'i bɔra kibaruya minnu kalama ka ɲɛsin maajuguw ka tagabolow ma sa ka se ka u ladɔnyana a la k'a bɛ kɛ sababu ye sa u bɛ se ka dankari nin waleya ninnu na cogoya minnu na fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an t'a datugu ni ale soir de Bamako kelen ye de a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko Mali armée ko o ye wulikajɔ dɔ sabati min ye jamana worodugu yanfan fɛ pankuru ko tagabolo kɔnɔna la sa ko min ni a kɛra tare ye koyi k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gati ko o ni bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔ k'u ye wulikajɔ de sabati Laya Jara ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali faamaw ye n'o y'an ka finitigiw ye sa ko olu ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min ni a kɛra tare ye jamana worodugu yanfan fɛ ko kunungo yɛrɛ ko ye Kidali mara kɔnɔna la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko ni waati laban ninnu kɔnɔna la ko min ye Mali finitigiw ye sa k'u tɛ ka fansi to Kidali kɔnɔna la k'u bɛ wulikajɔ cogo bɛɛ lajɛlen na sa yaasa nɔgɔya o bɛ se ka na cogoya minnu na maaw kan ko Tesali tɛmɛlen kɔfɛ Teza Watène tɛmɛlen kɔfɛ ko ka kɛɲɛ ni min ye état major général min n'o bɛ Mali finitigiw tɔgɔ la ko o ye laseli min kɛ tɛnɛn uti kalo tile 5 san 2024 ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ sa ko ka ɲɛsin min ye opération Maliko o wulikajɔw o hakilina ma i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogo min sa kuma lasurunya la ko wulikajɔ de ye wulikajɔ min ni Mali finitigiw n'u bɛ k'a kɛ bi an bɛ don min na i ko bi ko a kɛmɛ tare ye ko laban min ni o kɛlen filɛ ni Kidali kɔnɔna la sa ko a kɛra sababu ye kibaruyaw olu ka di ko pankuru ko tagabolo kɔnɔna la sa ko min ye maajuguw ye k'u ka dankari olu la Adradez Forase ale fanfɛla la ko maajugu caman tun faran bɛ ɲɔgɔn kan waati dɔ kɔnɔna la sa ko u bɛ lajɛ dɔ la lajɛ min kɔnɔna la sa ni maaku t'a dɔn mun bɛna bɔ a la bari maajuguw kɔni don i n'a fɔ gafe y'a yira cogo min ko min ye Mali finitigiw ye k'u ma miniti kelen bila u ma waati kelen bila nin ko kɔnɔna la u bɔ kibaruya kalama ko pankuru ko tagasira kan sa ko min ye pankuru ye o kɛra sababu ye sa ka muguci kɛ muguci min ni a nana kɛ sababu ye sa maajugu ninnu ko ka dankari u la o y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ɲɛmaaw ye ko olu ka ŋaniya sigilen kɔfɛ ka bɔ yen k'a yira k'a fɔ ko Mali ni Ukraine jamana ko an bolo bɛna bɔ ɲɔgɔn bolo k'a sababuya kɛ Ukraine lasigiden min ko ni o bɛ Senegal mara kɔnɔ o ye ɲɛfɔli min ni o y'o kɛ Mali tɔgɔ la sa ko ni o ma kɛ sabati fɛn nin waleya min ni a kɛlen filɛ nin kunungo yɛrɛ sa Kidali fanfɛla la ko min ye gafe ye o kɛmɛ k'a fɔ sa k'a yira k'a fɔ ko waleya de don waleya min ne a b'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw ko u b'a k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka pɛrɛ belebeleba sɔrɔ maajuguw kan wa a bɛ kɛ sababu ye sa i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya e ko a tɛ bi kunnafoniw yɛrɛ datugu de fasiri an y'a sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli an y'a fɔ cogoya min na sa k'a fɔ min ye Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ su fara tile kan ni gafew bɔra an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don kɔnɔ kumaw la ka fɛsɛfɛsɛw ye todunkan na bamanankan don walasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la cogoya minnu na o hukumu kɔnɔna la an y'o de fɔ jɛ ka baara o de ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan nɔ waati bɛɛ lajɛlen an tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn aw yɛrɛ tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn bari an ka baara ye ka aw kunnafoni jumɛnw ko don kunnafoni gɛrɛgɛrɛ Joliba TV News ni Joliba FM an kalenkan ye o ye o hukumu kɔnɔ n'aw ye fili fɛn fɛn baara kɔnɔ n'a ye majɛ fɛn fɛn baara kɔnɔ a ka d'an ye waati ni waati aw ka aw sen bɔ kɔnɔkɔrɔ walima ka nɛgɛjuru ta ka an wele ka ɲɛfɔliw kɛ an ye a bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen an bɛ jɛ ka baara in sabati baara min ni a bɛ lakodɔn an bɛɛ lajɛlen tagabolo kɔnɔ kunnafoni gɛrɛgɛrɛ kunnafoni yɛrɛ a fɛsɛfɛsɛlen Joliba TV News don Joliba FM don ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la kunnafoni gafe kuraw mana bɔ ka se ka u kɔnɔ kumaw di aw bɛɛ lajɛlen ma bari an bɛ fɛn kelen fɔ aw ye o tɛ dɔwɛrɛ a ye to sɔgɔli bi tile kuru kɔnɔna Joliba TV News la Joliba FM na fɛn nafamaw olu bɛ nalen ala ka tile hɛrɛ
nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la